TV Anwar filɛbagaw an ka foli ni tanu bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye bi sibiri donya in na aw maa minnu ɲɛ bɛ an na an b'a yira aw la k'a fɔ an bɛ desanburu kalo tile 10 na san 2016 an bɛ fɛɛrɛ kɛ bi don kibaru bakurubaw k'olu ta k'olu di aw ma an b'a yira aw la k'a fɔ sini an ka jamana kɔnɔ mawulid nabawi o bɛna boloda n'o ye kira kisi ni nɛɛma b'a ye o ka bangeni ye Stade Omnisport Modibo Keita n'o ye an ka dolanci kɛnɛba ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan sufu bɛ ka na kelen-kelen an b'olu jaw yira aw la o fana bɔlen kɔfɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan maaw tun ma d'a la k'a fɔ ko y'a jamɛ k'a bɛ se ka dasi jamana ɲɛmaa kalafili la a dasira nka kɔfɛ tuguni a tilara ka bɔ dabalibanko la k'a yira k'a fɔ ko ale tun y'a yira ko a dasira ko fili donna kow la a y'a yira k'a fɔ jaabi mun dira a tɛna jɛni jaabi ye an b'o kunnafoniw di aw ma o fana bɔlen kɔfɛ Kɔlɔnbi an bɛ don min na i komi bi u ka jamana ɲɛmaa ale ye jɔnjɔn dɔ sɔrɔ k'a yira k'a fɔ maa mun ye cɛsiri kɛ bi walasa bɛn ka sabati a ka jamana kɔnɔ ko wa o maa don prix Nobel de la paix u y'o ta k'o di a ma nɛgɛ kaɲa 10 wagati an b'o kunnafoniw di aw bɛɛ lajɛlen ma nin de tun ye a bakurubaw ye an bɛ ninnu walawala kunnafoni wɛrɛ mun fana mana sɔrɔ ka fara nin kan an bɛ na olu bɛɛ lajɛlen yira aw la sisan nɔ a y'aw bisimila. Festival Mawlud Nabawi ɲinan san 2016 an tun y'a ɲɛfɔw ye k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan maaw bɛ ka na an ka dolanci kɛnɛ min bɛ yen ni an kɔ ma Stade Omnisport Modibo Keita Stade Omnisport Modibo Keita sufu kelen don k'u ka ko in ɲɛnamaya yen de jakun kelen baara o de bɛna sigi sen kan n'i y'a lajɛ El Hadj Seck Sufi Bilali Jalo ni ale ye sufu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa ye a ka kalanden minnu bɛ jamana wɛrɛw kan olu nana a laɲini kɛ k'a fɔ san o san o bɛna kɛ u ka karamɔgɔ kɛrɛfɛ sabula a b'u bila sira ɲuman kan ale de kɛra sababu ye an bɛ don min na i komi bi kira ko k'a ɲɛfɔ u bɛɛ lajɛlen ɲɛna n'u ye faamuyali ɲuman sɔrɔ o la n'a bɛ ka kɛ sababu ye k'u bɛɛ lajɛlen nafa espace d'interprétation démocratique a kɛnɛ sigira sen kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nin tun y'a sigi ko 21 na de an ka premier ministre a ko bonya taara k'a di ale de ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan an ka premier ministre n'o ye Modibo Keita ye wa a yɛrɛ kumara a ye kuma caman fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ u y'a yira k'a fɔ u bɛna fɛɛrɛ dɔ de sigi sen kan maa min bɛ kuma jamana tɔgɔ la yɛrɛ n'o ye médiateur de la république ye ale yɛrɛ fana tun bɛ a kɛnɛ kan u bɛ fɛ jamanadenw ni ɲɛmaaw ka kuma ka sɔrɔ u ma taa sira caman fɛ jamanadenw fɛn mun b'u dusukun na u ka se k'o bɔ k'o da kɛnɛ kan walasa jamanadenw ka laɲini ye mun ye o laɲini ka sabati ɲɛmaaw fana ko u ka laɲini dɔn an bɛ don min na i komi bi an ka kuma nataw kɔnɔna la an ka kunnafoni di wɛrɛw la an bɛna a bɛɛ lajɛlen walawala walasa aw ka se k'a faamuya ka ɲɛ o bɔlen kɔfɛ an b'a yira aw la k'a fɔ Ghana jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaa kalafili kɛra arabadon tɛmɛnen a jaabiw bɛ ka bɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan jaabi minnu sɔrɔla a yira k'a fɔ fanga sina maaw ka ɲɛmaa n'o ye Nana Akufo-Addo ye ale de ye sebaya sɔrɔ sabula maa mun yɛrɛ tun ye jamana ɲɛmaa ye n'o ye John Dramani Mahama ye ale y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko tiɲɛ don ale ma sebaya sɔrɔ jamana ɲɛmaa kalafili la an ka kunnafoniw lajɛ. Ghana kabiri kunu ni maa ninnu u y'u ka ɲɛnajɛ kɛ Nize na siga foyi t'a la fanga sina maaw ka ɲɛmaa n'o ye Nana Akufo-Addo ye ale de ye sebaya sɔrɔ u ka jamana ɲɛmaa kalafili mun nana kɛ mun kɛra sababu ye 353 a n'a nɔkan 3 a y'o de sɔrɔ ani maa mun tun bɛ ɲɔgɔn na n'o ye u ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ ye John Dramani Mahama ye 444 a n'a nɔkan 4 o y'o de sɔrɔ a yira k'a fɔ an bɛ don min na i komi bi maa mun ye sebaya sɔrɔ jamana ɲɛmaa kalafili la o de ye fanga sinamaw ka ɲɛmaa ye Nana Akufo-Addo ye wa o fana bɔlen kɔfɛ u ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ ale y'a sɛbɛntiya k'a yira k'a fɔ ko ale dasira jamana ɲɛmaa kalafili la a ye a tɔɲɔgɔn yɛrɛ wele n'o ye Nana Akufo ye k'a yira k'a fɔ a b'a fo a ka sebaya la Ghana an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan o b'a yira k'a fɔ bɛɛ fanga o sabatilen don olu ka jamana kɔnɔ san 15 kɔnɔna la n'i y'a ta k'a lajɛ nin y'a siɲɛ 3 de u ka jamana ka taa nin boloda in kan. Sisan nɔ an bɛ taa Gambi jamana kɔnɔ ka bɛn desanburu kalo tile fɔlɔ ma n'o bɛnna alamisa ma u ka jamana ɲɛmaa kalafili kɛra Yaya Jammeh san 22 ale y'o kɛ fanga la a tun kelen don k'i kanbɔ jamana ɲɛmaa kalafili nɔfɛ ale ni maa mun yɛrɛ tun kelen don ka ɲɔgɔn sama o ye Adama Barrow ye wagati min na jamana ɲɛmaa kalafili kɛra Adama Barrow ale ye se sɔrɔ jaabi minnu dira Yaya Jammeh yɛrɛ tun y'a yira k'a fɔ
ko tiɲɛ don ko Adama Baro ko ale ye se sɔrɔ nka an bɛ don min na i komi bi y'a Jame bɔra dabalibanko la tuguni k'a yira k'a fɔ ko fili donna jatew la wa ko jaabi minnu dira k'ale ma jɛn ni o ye an ka kunnafoniw lajɛ. Tile 10 tɛmɛnen kɔfɛ y'a Jame a tilala ka wuli k'a yira k'a fɔ jaabi mun dira u ka jamana ɲɛmaa kalafili tɛmɛnen kɔfɛ k'a ma jɛn ni a ye sabula jaabi in dilen kɔfɛ a yɛrɛ tun y'a sɛbɛntiya k'a jɛra ni jaabiw ye ko wa ko Adama Baro ko ale de ye se sɔrɔ y'a Jame a y'a yira k'a fɔ u ka jɛkulu mun bɛ kalafili labɛn ni an ko a ma commission électorale nationale indépendante k'olu y'a yira k'a fɔ ko fili donna u ka jatew cogoya la y'a Jame a ye sinsin mun kan a y'a yira k'a fɔ nin jɛkulu in olu fana y'u sinsin jɛkulu wɛrɛ de ka jatew kan wa o jɛkulu ka jate la o y'a yira k'a fɔ Adama Baro ko de ye se sɔrɔ wa k'a y'a Jame dan n'i y'a jateminɛ maa ba 60 de la wa a yira k'a fɔ jatew u kɛlen ka jatew kɛ wa ko fili donna la a m'a dan ni maa ba 60 a y'a dan ni maa ba 19 de wa u ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ mun sigira n'o ye Adama Baro ye ale ye wele bila y'a Jame ma k'a ka sɔn jaabi minnu sɔrɔla kalafili la a ka jɛn ni o ye Senegal ni États-Unis olu fana y'a yira k'a fɔ y'a Jame nin kuma in mun fɔ nin ye a ka segin a kɔ a ka to ye Adama Baro o ka fanga kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan y'a Jame a kɛlen don k'a ɲini jamana ɲɛmaa kalafili kura o ka se ka boloda. Bi ye dɔ ye diɲɛ kɔnɔ bi sibiri don ka bɛn desanburu kalo tile 10 ma don diɲɛ kɔnɔ o kɛlen don ka don mun bila hukumu kɔnɔna la maaw ka hakɛ ɲinini an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan diɲɛ kɔnɔ sariyaw dɔ sigilen don jamanaw ye bolonɔ bila sariyaw dɔ la u ni ɲɔgɔn cɛ walasa maaw ka sariya bɛ se ka bonya cogo min na an ka jamana b'o la a ko bɛ boloda mun kan an ka kunnafoniw lajɛ. Desanburu kalo tile 10 o bɛ tali kɛ don mun sigilen don diɲɛ kɔnɔ ka maaw ka hakɛ ɲini k'a d'u ma ni ye nin don in ta k'a lajɛ donba don diɲɛ kɔnɔ k'a sababu kɛ an ka jɛkulu mun bɛ yen ni an ko ma ko Nations Unies n'o ye ONU ye olu ye sigiba dɔ boloda a kɛra Paris u ka palais mun bɛ yen ni an ko ma ko Palais des Chalots u ye sariya dɔ sigi sen kan an ko ma ko résolution 217/3 n'i ye ni sariya in ta k'a lajɛ o y'a yira k'a fɔ maaw ka hakɛ ɲini ka d'u ma nka n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn caman de bɛ yen u ma minnu fana sɛbɛntiya a kɔnɔna la n'i ye nin sariya in lajɛ a ko ma sigi sen kan ka sababu kɛ u y'a kuma de fɔ k'a bila ten n'i y'a lajɛ a sigi in kɔnɔna la jamana 58 olu de tun bɛ a kɛnɛ kan nka jamana 48 olu de jɛra ni sariya in ye jamanaw dɔ fana bɛ yen olu kɔni ma sɔn ka jɛn ni a ye olu ma ban a ma nka u ma jɛn ni a ye jamana minnu bɛ yen ni olu ma jɛn ni a ye Afrique du Sud b'o o jamanaw la sabula o y'a sɔrɔ a waati tubabuw tun kɛlen don k'olu yɛrɛ fusaya farafinw ma wa olu kɔni y'a yira k'a fɔ maaw ka kɛ kelen ye o t'olu fɛla ko ye jamana min bɛ yen n'an ko a ma ko Arabie Saoudite n'o ye Maka jamana ye musow ni cɛw ka damakɛɲɛ o man di olu fana ye Pologne Tchécoslovaquie Yougoslavie Union soviétique n'o ye Russie Ukraine Biélorussie ye olu kɔni ma sɔn ka kuma a ko la k'a sababu kɛ mankan fitinin mun tun b'o olu ni ɲɔgɔn cɛ wa o sariya mun tun kan ka a dilan o ye u ka sariyakisɛ filanan ye n'i y'a lajɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan wa a yira k'a fɔ mun ye jamana fila minnu tɔgɔ fɔra an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan olu dɔw bɛ yen an bɛ don min na i komi bi olu ma sɔn ka kuma a ko la Yemen ni Honduras olu fana ma sɔn ka kala ta a don. Kɔlɔnbi jamana kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan mankanw tun bɛ sen na u ka jamana ɲɛmaa mun bɛ yen ale ye cɛsiri kɛ walasa mankan bɛ se ka ban cogo min na u ka bamancitɔ mun bɛ yen n'an ko a ma FARC a n'olu ye kumaɲɔgɔnya sigi sen kan san 52 tɛmɛnen kɔfɛ u ye bolonɔ bila sɛbɛn na o de y'a to u ka jamana ɲɛmaa u nana jɔnjɔn dɔ ta k'a di a ma k'a fo a ka waleya ɲumanw na u ye jɔnjɔn mun ta k'a di a ma an ko a ma ko prix Nobel de la paix k'a yira k'a fɔ ko ale ka cɛsiri de bonyana kosɛbɛ walasa bɛn ka sabati a ka jamana kɔnɔ an ka kunnafoniw lajɛ. Ka sababu kɛ a ye wulikajɔ mun kɛ walasa kɛlɛ ka ban u ka jamana kɔnɔ kɛlɛ mun b'u ka jamana kɔnɔ a bɛ san 52 bɔ Kɔlɔnbi jamana ɲɛmaa n'o ye Juan Manuel Santos ye n'i y'a jateminɛ bi sibiri don ka bɛn desanburu kalo tile 10 ma san 2016 a ye jɔnjɔn dɔ sɔrɔ an ko ma prix Nobel de la paix Oslo mara yɛrɛ la Manuel Santos n'i y'a ta k'a lajɛ a m'a bolo jigin don kelen da si
a ye wulikajɔ boloda walasa u ka jamanadenw ka sariya ta sariya mu ni u b'a yira k'a fɔ u jɛra ni bɛnkan ye bɛnkan mu n'o tɛmɛna u ni banbacitɔnw bɛ ni an kɔma fariki nka ka bɛn octobre kalo tile 2 ma jamanadenw ma jɛ ni a ye a ma da o ma koyi a tilala ka wuli k'i jɔ tuguni ka tila ka na ni bolonɔ bilalen sɛbɛnna tuguni u ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ don min na komi sisan kɛlɛ mu n'o tɛmɛna u ni fariki maaw ni ɲɔgɔn cɛ a yira k'a fɔ maa ba 260 olu de bɔnɛra u ni la maa ba 60 olu tunna maa t'olu yɔrɔ dɔn maa 6,9 ɲɔgɔn na olu y'u sigiyɔrɔ bila. Ni kunnafoniw de tun bɛ an bolokɔrɔ aw bɔra ka minnu filɛ nin ye ni ala ma basi wɛrɛ kɛ mawuludu an y'a fɔ aw ye cogo min na a bɛna boloda sini karido n'a bolodara sini karido ko mun mana bɔ a kɛnɛ kan wajulu mana kɛ cogo min na ani mawuludu yɛrɛ a ko kɛra cogo min na ni ala sɔnna aw bɛna o sɔrɔ an ka kunnafoni nataw kɔnɔna la aw k'an bɛn.